lamɛnbaw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan ani sɔnjalen bɛ aw fo ni ka aw wale ɲuman dɔn ka kɛ ni bi tarata ye kalo tile 10 an bɛ janvier kalo la san 2023 ka kanubaw fo Mali kɔnɔ ka kanubaw fo Mali kɔ kan Yusu an bɛ Masara Mani fo ni ka a wale ɲuman dɔn ale de bɛ dugu jɛ majugu ni maɲuman bɛɛ lajɛlen ye a ti tɛmɛ dugu la ka dɔgɔ e ni ne an bɛ studio bamindaw kɔnɔ dɔ wɛrɛ tɛ min ye ka dɔ kunnafoni ye ka se ka walawala bamanga ɲina maaw ka se k'u ta fama sɔrɔ a ko dalla n'o tɛ a bi sɛbɛn ka don nanzarakan la nka anw ka cɛci ye min ye o de ye ka bama yɛlɛma i ka dɔn bamanga la Yusu saratigɛ la groupe renouveau an ni radio so caman tigɛ de bi ɲɔgɔn bolo bonya ni karama kɔnɔna na kɛrɛwaninkaw fɛ radio so 2 sɔgɔlen bɛ anw na radio Bɛnga ni Danbe ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn jijeninkaw fɛ radio Danbe bɛ jija n'a ka cɛdenw ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin u ma radio yɛrɛ ko Sisan mara la Bɛnkɛ jangine ka foni ka a wale ɲuman dɔn radio faso kanu Welesebugu la i ka dɔn ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin Welesebugu ka bɛɛ lajɛlen ma min ye ka dɔn Kolomasa a furumuso an b'a fɔ ko Ala ka ɲuman bɔ filiya la an bɛ i ka dɔn a foni ka a wale ɲuman dɔn jama nafa a baarakɛla bɛɛ lajɛlen Welesebugu la k'u foni k'u wale ɲuman dɔn radio Daka Maraka kungo ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Gɛɲɛ ka fanakaw fɛ MC a n'a baara ɲɔgɔn k'u fo k'u wale ɲuman dɔn Garba bɛ Van an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn radio Mamelon Sikaso Mamelon Kebila Mamelon Tamani Mamelon Ikado Kulukɔrɔ min ye Tisa FM kɔnɔna ye bi a belebele dalen bɛ a bi ka lamɛn an bɛ Bekayi Kɔnɛ fo ni ka a wale ɲuman dɔn Sikaso Bekayi i yɛrɛ fa don k'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn danti foli min na n'an y'ale fo an bɛ ka dɔn Amara Sila fo ni waati na Tisa FM kɔnɔna na k'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn Yusu Danaya FM a bɛ Keɲeba ko fɔ Bujalo n'a ka cɛdenw Fulakɛ Sarama k'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn min ye i ka dɔn k'a fɔ Kɔfilacɛkaw fɛ yen Arjina FM Mamutu Mali n'a ka cɛdenw k'u fo k'u wale ɲuman dɔn min ye ka dɔn Naro FM an bɛ Pasteur n'a furumuso fo k'u wale ɲuman dɔn nin waati in na i ka dɔn danti foli min na min ye Selengekaw fɛ yen Mamadu Dumuya Naniko FM k'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn Tiɲɛdugu lamɛnbaw kariri kɔnɔna na Jurakaw fɛ yen Amadi Duanɲɔ ka foli lase a n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma radio i ka dɔn Dɔnba Karan ka Karanga bɛɛ lajɛlen fo Zumana Keyita n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn radio bɛɛ Sako Kucala an ka musokɔrɔba ɲuman bɛ Babidu an b'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn a n'a denw n'a mɔdenw ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin u ma sanga ani waati bɛɛ lajɛlen la min ye radio Jongaga FM Yɛlɛmanikaw fɛ yen k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn radio Islamique Bɛlɛdugu Kolokani ka baarakɛlaw fo ni k'u wale ɲuman dɔn radio Nema FM Kasaro an bɛ Viedamu n'a furumuso fo an ma ɲinɛ ka dɔn Tanti Ɲamɛ kɔ an bɛ Jalo fo ni waati na Arayi kɔfɛ ka Kasaro k'a bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn radio waati ni Ɲɛna Ganadugu Ibrahima Jalo a n'a baaraɲɔgɔn k'u fo k'u wale ɲuman dɔn an ma ɲinɛ garage Obama kɔ ka Obama fo ni ka a wale ɲuman dɔn Segu Sala bɛ an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo an kanubaw don sanga ani waati bɛɛ lajɛlen la Yusu n'an bɔra radio 1 Tomiyakaw fɛ ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Abba FM Mohamed I Mayiga n'a ka cɛdenw an b'u fo Yuwarukaw fɛ ni waati na badabada foli i ka dɔn danti foli min na Yusu radio ɲɛnɛ ni Segukaw fɛ Madame Bamba Makɔnɛ ale ni ka dɔn Dirisa Dambele ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma Daka Gunga ni waati in na Segukaw k'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn radio Royal baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka foli d'u ma misɛnninkaw fɛ min ye radio Wasolo ye an bɛ Sidibe n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na badabada foli danti foli min na min ye i ka dɔn 88.5 MC La Joie k'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn danti foli min na Yusu radio so fɛn fɛn sɔgɔlen mana ni waati in na i ka dɔn an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn ka timinanja n'u ka wuli ka jɔ la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen la Tarawele marhaba baasi t'i la kɔni tase ne ko gorobinɛba in dun mantɔrɔ si t'a la fɛn t'e bolo a tɛ ne bolo ni kɔni ye muso ɲuman y'an bolo ɛlɛ ni Bɛnkɛden don Bɛnkɛden maa tɛna t'o la koyi o yɛrɛ de ka ɲi baasi t'i la kɔni mantɔrɔ si tɛ i kɔni sɛbɛkɔrɔ labɛn bɛ bi ɲɛdaw kɔni min mana sɔrɔ tɛ dɔ b'i kun dɛ n ye ɲɛda jigitigɛ ko ni funi safinɛ a tɛ tɛmɛ o kan Ala ka ɲɛ ka d'a ma amina bisimila lajɔsi k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka filɛbaa ni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ nin an sigilen kunnafoni kɛnɛ kan ni Ala sɔnna ma a tɛna kɛ basi ye ko a na bi dɛsɛ o tuma ŋana fila kɛnɛ kelen kan o tɛ kɛ kɛnɛ lankolon ye lajɔsi bi sɔgɔmada in na kunnafoni caman a b'an bolo kɔrɔ min ye Seydina Umar Keyita ale bɛ
l'enfant de Kita l'enfant de Kita kuruni budofo ale be réalisation na mi ne ko karafe l'enfant de Kifoso Hussein Daw no boray difu la sa awakado mami be ayera burange Jenabu Cheja eche atime amita zameduno Cheja dari alebe difula jamadugo kumbo kefa ka angoloshi kuate awaketa ka maubishimila no bora awakado madendaw katase maru tambura ma awa olu koni be marketing la minye awakado seko chebolo Zakari ufomba minye alebe dekere Nyamaso Malhaji Markachen Daw le grand coordinateur no boray mi awkado el haji be papa balo ka fo ka wale nyumando sanga ani wati nyamaso konana lajosi mi awkado tatakane groupe ne bay tatakane ne buramso nyale tatakane ende sani mbe kambulo do mboso kono ende sani akaya kana ni yeni ngoni ni ngoni kado embido urusidi afika chori ga atamba soro hala atamba soro Johnny baminda oke mo inga première damu atamba soro ni amo ko première damu bamindo de apota kaka na kongrasi ke ngonge ombay baminaw angafu sanga aniwati amba letogola sokono ni zangaina upma lajosi kumfolo mbadi ma yusuni adi amamina ni barkaye ende pana pamana ni ngonde kibara duma enfiu nga ni ko manya keliko ati banfoli ma fiu yusumi ya amwa findugu jose minye kado bamba tiuye wi bamba cha wale taninga nga gendarme jose segere akara jijeni kolokani ado fana kare kado sibikoro be kado kita marabulu konunko fo ani bamako che kado klokime aninkoye asike ba pamana akoru kon ndala abla jara ikado akoni ajira ka fo minya adjan chef Amiru Sise ayusu kale retana ni wale nsimvede mini chama mba fana olu chena akoko ni ndala ningoni ejo save fly ka do gendarme utogola bingali taraka mi segere bingali kala ufe jari mawo mamu keme ka tu dugo salama ya briefing njugoro o ninga wale jugu konda ninga mawo segere o kari do su ka dugu je tenela kalo kile kuno ndo janvier kalo samba fla ani muga ani kaddo kafo saba akokulu kani aleni kita akibara kon bora ka bi ko bingali tara ninga nunu jose ko ni segere gendarme Amiru Sise nya fo kuma langa ko ni ntora akoko ni ndala ngani fla bela jile umanja nywa na fiu barsabula minye kado ni bingala walewe ya keke nyongo yusu shukele konna na koi parce que ba ko nege kanya muga aninkele brigade territoire de la gendarmerie mi fle jijini ko bingali kala ko ni manga ni ajugu do ikado lutara ninga marfa ko ni ndache ni yoro ngoni na ngani je temile ko ninge minye jabala mi fle ne gendarme utola yemugu ni kisha ko ni ndache ninga mine chama ngo ni jene akoko ni ndala o nga halni manima to ko ni ndala o kibara ko ni soro chugo ajala ka fo ikado ka fo yemine chama nchie o ka faroka mi ya ranfore o ka wole bla ma waro manu ya nga frindi waro we ulu kana demedo ulu fana nana onongo ni ngolina o ninga na munumunu salo ke ninga kornoli bara usiki singa ka fa bela jelenge useno ya kajate mineke o naso bambachu alebe nu dugule nde yoro waro la yusu o ko ni ka do wuli ka joko ninge o ninga soko nenye nu dugu nye ka bela jele laje sika sika lu bara ko lu siki singa wati mina dugu masira ka ika do munumunu salo bi ka ke ube ka sika sika lu ke ninga lara wuli bara usiki singa wati kele la mi panguru ale fana bi safe o ninga munumunu salo ko ninge naso nunu dugu nde yoro do wla onga benata minye ka do jadi maw ko ninge ko ni wala ngoni nge ninga kene ko ni mine o yusu ma tu taro do ambe domina inafo bi ningo ngere ka do jijeni nga ni ye ka do ka fo jate mine ke ali bi ba ka fo 2h du matin ambita ka do sibi koro ube kita mabulu ko ningo fo o kari shuka duguje tenela nege kanya fla no be 2h du matin ngo ningo fo ani kita che kilometri ta ani don ni bonyongo ako minye ka do jadi mawi akuye oro fana dashide ko ni ye ka do bingale wale ko nda ka gendarme o jose ko ni segere ako ni ni ko yere ta ka laje jadi mamu ye ni wale ngoni nge amanya mi ngo tindigi kele no adjan chef Amiru Sise ale ko ni ntora akoko ni ndala ma saba o banana ko do erebo lutula oluka banada ka jugo kosobe
y'o ta o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka na n'o ye ka dɔ kaati parce que ba ko nin bingale wale fila ɲɔgɔn fɛ i ka dɔ ka fɔ yɔrɔnin kelen la kitaya maa bolo ale ni kolokani mana bolo a y'u ko nin ye maaw gan u kamana dɛ nka n'i ye nin ko yɛrɛ ta k'a lajɛ ni bingala wale kɔni kɛra jɛkulu dɔw n'o ye ka dɔ banbati jɛkulu dɔw ye olu bɛ wuli k'u bolo fila kɔrɔta k'a fɔ anw ye nin wale in kɔni kɛ nka maa bolo kɔrɔta fɔlɔ k'a fɔ ko nin ye olu nɔ ye nka sigana kɛ bɛ jɛkulu min na o ye Amadu Kufa ka jɛkulu ye an laban ni e bila ka taa Kufa nɔfɛ koyi ayi dɛ a cogo di ne bɛ taa jiya da gali de nɔfɛ Kufa b'o de ka layɔrɔma la ni jadi ye cɛ a ka tɛmɛ hali a ka da la mais mɔgɔ bɛ don n'a cɛ ɲɛ bɛ na maɲi dɛ i maɲi i maɲi ka tɛmɛ fɔli bɛɛ tɛmɛ ne fɛ Yusu parce que ba ko ni y'a jira k'a fɔ a ko min ye jadimaw ye n'o bɛ tali kɛ banbati jɛkulu la u ye ka dɔ bingali ta kuma la surunya la ani ka maaw hakili lajigi dɔrɔn k'a fɔ maraka kungo ale ni kasɛla o man jan i ka dɔn Bamakɔ yɛrɛ la koyi u ye bingali ta ni ka o yɔrɔ kɔni sɛgɛrɛ maa 5 yɛrɛ ni tora a ko da la protection civile maa 2 bɔ ɲɔgɔn ko ale ni ka dɔn civil gansan maa 3 bɔ ɲɔgɔn ko o fasirikɛ ba ko ni y'a jira k'a fɔ ko maa 5 ni o ko kɔni na k'u kɔni y'u bolo kɔrɔta k'a jira k'a fɔ ni y'olu de nɔ ye olu de nin wale ta ni nka i k'a dɔn k'a fɔ maraka kungo ni kasɛla kɔni sɛgɛrɛ nka min kɛra jijeni ale ni k'a dɔn k'a fɔ Sebekɔrɔ a maa kɔni maa bolo kɔrɔta an bɛ don min i n'a fɔ bi fɔlɔ o fasirikɛba kɔni y'a jira k'a fɔ ko an ka hakili to an yɛrɛ la hali n'a sɔrɔ maa ninnu kibaruya kɔni dira k'a fɔ ko min ye kungokolo min bɛ n'a bɛ wele ko forêt du Bawule ko ninnu senɔ ka ca yen nin ŋɔni fɛ Yusu Kita Marabolo ni Kati ni Kolokani yan fan fɛ ninnu kɔni ye banbati ye mun bɛ to ka t'u daga i ka dɔn nin yɔrɔ kɔfɔlen in kɔni na nka an bɛ waati min i n'a fɔ sisan ko maaw ko hakili to u yɛrɛ la tiɲɛ don ko nin ye nin gosili bɛɛ lajɛlen kɔni ta ka nin yɔrɔ 2 kɔni sɛgɛrɛ nka sigidalamaw kɔni bɛ ka faamuyali kɛ dɔɔni nka ko walasa ka finiw ka baara ɲɛ u bolo fanga ko fɔli kɔ dɛ an ka ko fɔli kɛ dɛ a sigida maaw kan'u sigi i ye maaw dɔw ye sigar'u la dɔrɔn a y'u ko fɔ finidegilakaw tulo kan a banna i kɛra sitomɔla ye o i kɛra i ka dɔn fulaburutigɛla ye o i kɛra i ka dɔn kungo yaalakɛla ye o e kɔni ye maa dɔw ye dunanw yelegew don u bɛ kungo kɔnɔ a ye wuli a ka se finitigiw ma ne ye ka dɔn siganama dɔw ye nin tɛ an ka dugu maa ye a tɛ taa a yɔrɔ cɛ a banna ko nin b'a ko kɔni nɔgɔya o Ablaye Jara nin y'ale ka fasiriya an ye min bɔ ni ka taa juru niveau kɔnɔ i ka dɔn an bɛ Masaramani deli badabada dali ko nɔgɔya i ka dɔn adjudant chef Amiru Sise ye mun banana ko Ala ka nɔgɔya kɛ joona joona ka segin ka na an tu la bonya ni karama kɔnɔ faso ko don a banna indépendant y'a sɔrɔ ka bɔ kɔnɔ Lajɔsi min ye an bɛ sɛbɛn min n'an b'a ta o ti dɔwɛrɛ reporter Nduakɛba Kasimu Kwale Kasimu Tarawele Kiledu Kasimu ni y'ale bolo nɔ ye Lajɔsi a ka dɔn terroriste maa 40 olu kɔni fara min ye Duakun tɛmɛnen nin kɛra dugu jumɛn Soso B ale bɛ Mopti région fɛ ani ka dɔn Mopti kɔni ma yan kosɛbɛ min ye terroriste maa 40 i ka dɔn an ka wolomasiri tabaw n'o ye faamaw ye u ye olu kɔni dasi kosɛbɛ lase a ka dɔn kabini waati min na min ye n'an kɔni ye avion sɔrɔ ala ni a ka dɔn colonel Sadio Kamara n'ale ministre de la défense et des anciens combattants maga kɛ to n'ale wuli ka jɔ kɛ lase o wuli ka jɔ sa Lajɔsi i b'a ye k'a fɔ o kɛra sababu ɲuman ye an mago ye n yɛrɛ la a ka dɔn ninnu minnu filɛ nin min ye n'a gan'u kɔ u bɛ zanni kelen kɛ ni ka taa yɔrɔw la a ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ka dankari maaw la n'o tɛ fɔlɔ anw sigilen an ka kan de tun bɛ attaquer ka kan ci k'a filenkolon ci ka daakolon ci nka bi n'a ka bi ninnu kɔni kɛ bɛ a ka dɔn min ye zanni kelen-kelenya u bɛ taa yɔrɔw la a ka dɔn u maakulu dɔw ka taa o yɔrɔ dɔw ka taa olu dasi walasa u mankutu bɛ se k'a fɔ cogo min na lazo de kɔnɔna na min ye a ka dɔn kabini mɛ kalo tile 24
san 2022 ani fila i b'a ye k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw u kɔni bɛ wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen la min ye force armée malienne olu kɔni aw k'a dɔn min ye groupe dɔ bɛ yen n'o ye terroriste ye yɔrɔ min bɛ yen n'o ye soso bɛɛ ale bɛ Mopti fɛ lasi aw k'a dɔn ninnu kɔni kun kɛn bɛ ka t'u daga ye kunnafoni minnu sɔrɔ la sa o kunnafoni sɔrɔlen kɔ aw k'a dɔn min ye sigida maa dɔw fɛ an'u kɛlen aw k'a dɔn k'u ka nanegeleni n'o ye drone kɔnɔ dɔ don ale bɛ se ka taa tuma dɔ la a bɛ taa sanfɛ hali ta ye drone in ka ɲi dɛ a caméra lama bɛ yen a labɛn mun fana kɛcogo ka ɲi o kɛlen min ye aw k'a dɔn ka wulili kɛ sa min ye ka taa filɛli kɛ o kɔni o fana ani an ka avion olu nana ka na dasili kɛ dasili kɛlen aw k'a dɔn terroriste maa 47 olu kɔni fara min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an'u ka minɛn caman bɛ yen olu kɔni aw k'a dɔn o fana bɛɛ lajɛlen tiɲɛna min ye aw k'a dɔn nin wulikajɔ min filɛ nin min ye aw k'a dɔn banbaju maa 47 olu kɔni faru la min ye aw k'a dɔn k'u ka minɛn caman tiɲɛ ka dɔw minɛ o kuma aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la hali bi k'an ka wuli ka jɔ kɛ ka lajɛ aw k'a dɔn anw ni armée an bɛ se ka baara kɛ cogo min b'a to an ka jamana lafiya ani taa ni ka segin wa nɔgɔya la jamana denw b'o kɛ ka sɔrɔ gɛlɛya ma y'a la ala k'an kunnaja nin sɛbɛn an nin bɔ aw k'a dɔn reporter kɔnɔ indicateur Jiro Nouveau ale kumana Ayusu Baningɔkaw bɛ ka tigɛrɛ fɔ u yɛrɛkun bɛ yen a ni nisɔndiya bɛɛ ma u la a bɛ Baningɔkaw la bi ni ka transition kɔni sɛgɛrɛ parce que kɛba Adama Jabate a kumana a ko min ye Baningɔkaw k'a fɔ Janjo masaw kɔni bɛ mawulenin dɔn o b'a dɔn mawule ha Janjo olu ka dugu don dɛ Yusu a ko ka sababu kɛ mun ye a ko kibaruya kɔni dara tulo kan ni ka lajɛya bɛɛ lajɛlen kɔni ye a fɔ manaji ale kɔni mina da Joyila Masigi i k'a dɔn a ko ale kibila Yusu nin sira ninnu ɲɔgɔn cɛ fo ka taa bila ko ale yan fan fɛ a kibaruya i k'a dɔn a dara maaw tulo kan conseil des ministres senfɛ min kɛra kalo tile 28 décembre kalo san 2022 jɛkulu dɔ kun sigi bɛ Singa Baningɔ tɔgɔ la n'u ko a ma ko collectif Baningɔ sirako Yusu olu kɔni i k'a dɔn sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara bari sabula u ye waati jan min kɛ i k'a dɔn wulikajɔ ni giringajɔ kɔni na walasa i k'a dɔn manaji a bɛ se k'a da i k'a dɔn sira kan cogo min na u ye i k'a dɔn a baaraw kɔni sigi Singa ni maaw kan ka fɔ B a collectif Baningɔ sirako a ko maaw kan ka fɔ dɛ u kɔni y'a jira k'a fɔ donna nataw la u tɛna fɛɛrɛ ni dabali sigi Singa wa ni ka Baningɔ bɛɛ lajɛlen labɔ dɛmɛ ni dɛmɛ k'a ta ka ɲɛsin furancɛ fanga maaw ma olu fo ni u wale ɲuman dɔn a ko n'i ye collectif Baningɔ sirako yɛrɛ ta k'a lajɛ a yɛrɛ denfa n'o ye ka dɔn Yusuf Ayidara ye i ka dɔn Masigikaw ka belebele Yusuf k'a kumana dɛ a kɔni ko ka foli ni ta ka ɲɛsin transition ma ɲɛma ma Asimina ka gouvernement bɛɛ lajɛlen a ko k'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn ale wuli ka jɔ kɛrɛ politicien kana t'u tɔgɔ dɔn nin ko in na dɛ a dɔ la dɛ n'o tɛ Yusuf wulila a mɛnna dɛ politicien nu ma taa u yɛrɛ yira k'a kɛ komi olu de gɛrɛlen don Asimina ou bien olu gɛrɛlen don gouvernement na i n'a fɔ olu de don u tɛ dɛ Baningɔkaw ni Yusu de wulila ka nin kɛlɛ kɛ tɛmɛna Yusu ni ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ i to a ma ko bi ma dugujɛ u ye baarabaw kɛ walasa bi ka sɔrɔ a ko n'i ye ko yɛrɛ ta k'a lajɛ Baningɔkaw hamina min bɛ u la bi o ye i ka dɔn gidɔrɔn ka se ka da sira kɔni nka taa ka segin ka se ka nɔgɔya o ni Bamakɔ ka kɛ nu ni da ye a kana gɛlɛya fiyewu a ko tiɲɛ don i ka dɔn kabini san 2019 wulikajɔba kɛra collectif Baningɔ sirako kɔni fɛ olu kɔni ye i ka dɔn da bɛɛ lajɛlen gosi sa ni ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba ye jama i k'a dɔn k'a fɔ farala ɲɔgɔn kan walasa u baaraw ni sen bɛ se ka bɛn cogo min na Yusu a bilenna k'a bilen dɔw yɛrɛ ɲini u bɛna taa a dɔw bɛ yen i ka dɔn olu ma bɔ o cogoya la dɛ kuma fasugu bɛɛ lajɛlen taara ka dɔw sɛgɛrɛ collectif Baningɔ sirako in na a jarala k'a fɔ ko fasodenjugu don f'an bɛ don min na i komi bi
ko ni i ka dɔn maaw kan k'a fɔ ko fugulan kan ka bɔ u ye bi bari sabula u ye sanjikɔrɔ wɔsi min kɛ i ka dɔn k'a fɔ u ye baaraba mun kɛ a k'o jaabiw k'u bɛ ka bɔ dɔɔni dɔɔni o de kama k'u kɔni tɛna nin ko in bila nin cogo in na dɛ u n'a bɛɛ lajɛlen labɔ banikɔ bɛɛ lajɛlen Yusu ka se ka fara ɲɔgɔn kan bonya ni karama kɔnɔna na walasa i ka dɔn ka furancɛ fanga maaw k'u dɛmɛ u ka baaraw la k'u fɔ ni k'u wale ɲuman dɔn u ye wale ɲuman baara min ta ni ka banikɔ bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛrɛ tiɲɛ don i ka dɔn a don k'a nisɔndiya barika bɛna bonya kosɛbɛ n'i ye sira in yɛrɛ ta k'a lajɛ numéro 30 don route nationale numéro 30 an bɛ don min na i n'a fɔ bi a Yusu a samiyɛlafɛma man ɲi a tilemalafɛla fana man ɲi Yusu a ko n'i ko yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ni tilema kɔni bɔra i ka dɔn dingɛw tigɛlen bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ gɔngɔ de bɛ wuli fa bɛɛ lajɛlen fɛ Yusu k'a fara o kan ni samiya fana sera bɔgɔw bɛ kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ i ka dɔn surukusi yɔrɔ sira in tiɲɛna mɛ ka se lahalaya fo maaw yɛrɛ t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na Yusu mobili i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ foncer fa bɛɛ lajɛlen fɛ kɔ dɔw bɛ yen olu bɛ fa tetew maa dɔw yɛrɛ bɛ si jida la nka ni sira in nana dilan bonya ni karama kɔnɔna na a bɛna kɛ sababu ye ni ka maaw kɔni lafiya banabaatɔw ni kun kan ka da ni olu ye ka dɔn dɔgɔtɔrɔso la Yusu olu ka dɔgɔtɔrɔso sɔrɔli k'o bɛɛ lajɛlen kun y'a damana bɔlɛya ye nka ko a ka fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye tilema ma bɔ min ye ka dɔn k'a fɔ PDG ba Yusuf Ayidara Yusu a bɛ i ka dɔn sukaroji de kɔni labaara min ye i ka dɔn k'a fɔ k'o bɔ i ka dɔn sirabilennin kan walasa poussière kana wuli a ye kasabi min don a la kabini 2019 an bɛ don min na komi bi k'a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 40 na a banna Yusu a ko min ye ka dɔn k'a fɔ dɔ wɛrɛ tɛ ale b'a bila minɛ min kɔnɔ o ye faso ko de min ye ka dɔn bɛɛ lajɛlen ka k'i ka dugu fɛ bɛɛ lajɛlen ka k'i faso kɔni fɛ a ma tigɛ dawuda la Yusu n'i kɛra i faso fɛ faso tɛ se k'i janfa cogo si la ko n'i ye kow ta k'a lajɛ min ye ka dɔn k'a fɔ marabolo 13 bi bi in na k'u bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen mɔ baniko ka bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ ni dɛmɛ k'o ta ka ɲɛsin ka dɔn furancɛ fanga mɔ bari sabula ni sirako in nana ɲɛbɔ a ɲɛ mɔ Yusu waati min yɛrɛ fɔra ko walasa sira in bɛɛ lajɛlen ka se k'a ladilan k'a ban pewu kalo 36 a banna sefa wari miliyari 32 a banna o de kan ka don a da fɛ a banna Yusu ko n'i ye nin ta k'a lajɛ banikɔ ka yiriwa sira don a ka ɲɛta sira de don k'ale b'a ɲini banikɔ ka bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bonya ani karama kɔnɔna na walasa i k'a dɔn k'a fɔ banikɔ bɛ se ka yiriwa cogo min na kabini a fɔra ko i k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaw olu ye ko in ta k'a don ba la k'a ko kan ka ɲɛnabɔ a ko politikima dɔw girinnen bɛ ka wuli nin waati in na i n'a fɔ jɛgɛji bɔnnen bɛ jakuma i k'a dɔn tɔ kɔni na Yusu k'a kɛ i n'a fɔ olu de ye nin ko in bɛɛ lajɛlen labɛn ko k'a sɔrɔ waatiw tɛmɛna i ka dɔn olu bolo tun bɛ minɛ na waati min na u ma se k'a papaga kɔni da ni k'u faso kɔni sɛgɛrɛ k'olu kɔni bɛ i ka dɔn furancɛ fanga ma ɲɛmaw k'olu fɔ ni k'u wale ɲuman dɔn ni cɛ wulikajɔ kɛ ka nin kɛ politiki sira ye k'a kɛ i n'a fɔ olu de ta ye nin ko in ye i ka dɔn ko n'a bɛ minɛ bɛ bila maa kɔrɔ ko collectif baniko sira ko k'a minɛ de kan ka bila olu kɔrɔ bari sabula olu ye wulikajɔ caman kɛ olu ye k'a fɔ wulikajɔ min kɛ k'a ma dogo maa si la i ka dɔn wulikajɔ ni sababa bɛɛ na min ye ka dɔn k'a fɔ nin ko in ka se ka ɲɛbɔ i ka dɔn ko kɔni ka di banikɔkaw ye an bɛ don min na komi bi n y'a fɔ ko kalo 36 bɔ ɲɔgɔn ko sira in kan ka dilan o de kɔnɔna na sefa wari miliyari 32 o de kan ka don a daw fɛ taa ka segin ka se ka nɔgɔya cogo min na don n'a nataw la banikɔkaw bɛɛ lajɛlen k'u bɛna bɔ bonya ni karama kɔnɔna na ni ka furancɛ fanga maaw fo ka wulikajɔ la Asimi n'a ka cɛdenw k'u fo k'u wale ɲuman dɔn u bɛ baara min na k'a dogo tɛ maaw la Yusu Adama Jabate ale yɛrɛ banikɔka ye Lajosi an b'a ɲini banikɔkaw fɛ hali b'u ka ɲuman minɛ min ye politiki mɔgɔw ye u bɛna fɔ k'u bɛn'u tɔgɔ don nin ko in na i n'a fɔ olu de y'a ɲini ka sɔrɔ maa dɔ wulilen don kɛlɛ la olu wulilen don ka wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka ɲinini kɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to siraba bɛ se ka taa n'o tɛ opposition bɛ a bɛ san joli bɔ Ala ka woloja Ala ka sababu ɲuman n'a ma min ye indicateur de renouveau an b'ale ta min ye Alassane Dramane Ouattara Ado Vieux Nyamakuji min ye aw k'a dɔn ale aw k'a dɔn ko ni Ala sɔnna ma min ye aw k'a dɔn ko Assimi Goïta k'a na wulikajɔ kɛ ale yɛrɛ ka wele la aw k'a dɔn ka taa Kɔnɔwara min ye i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Wolomasiri taba ma 49 ni aw ka dɔn colonel Assimi Goïta n'ale kana bila n'a yɛrɛ ka yamaruya ye n'o ye grâce présidentielle i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu don ni Kɔnɔwara Kɔnɔwarakaw y'o kɛ
ko baya annu ma ko jate yare ga ko do poldi go la yo ga ko be Alassane ko ba ke ani te ko ni ma be ko bela laji Même vie ni togo togo président ala ka barka do ala de lajosi mi ye awkado wati mina mi ye awkado blali kera ni azubu ko ita nale awkado mi ye nyera lay wara ngo wulu masri tabaw bla e ka klibala wati do kera awkado mi ye nyera la mi ye Alassane aye azubu ko ita aya invité akale nga invité e ka do nyera la aye ma wara de blaga ta koy mi nin ko bela jelenye ibe ka fo awambi nye nyera la fembi no te menani nyanje Alassane ko kwango fle ango fe mi nya anga wulika joke mi awkado albi ka andega di nyama ka dodda kele fe ka bodda kele fe wati dogara Alassane watara ale kunye awkado mi nye asumu ko ta wele ka ka ta kodwara nga asumu ko ta aye sugal ko kala mega Alassane yera bonya koso aye sugal ko kala mega blakata awkado anola ngani ye jatimne ke minye awkado on wul masri tabamu minena no jigina aeroport Felix Ofot banyina wu bismillah minye awkado ye gwaba usiri ningatla awkado ka dunuba ufo minye ka korwara drapo be fa bela jele fe lajosi ningera ko bay ko do warare ngambi awkado nyera la be ka fo awamminye Alassane Dramane Ouattara akoni ya jira ka fo malini ko warce balmaya ni sinjiya ode ba ni nyanje ko note miye awkado nyere la frontière min ba ni nyanje awkado no e barajuruye obiti jo kilometre ke meduru ani bi sabani flala lajosi mali awkado seko ni dongo tasira la ale adama tiya reke chugola ani awkado jamana wera sigi chugola mali di kor war awa ikado anga kulturu bele jele kere anga ko bele jele kere mali ndo ka dube kor wara inna fo kor wara ka do ka dube mali ko na jogomi mi ya be kor wara inna fo do wera musobe malla chugomi abana amani fa ame fala me balaw ame wa ijo folo de ame fala me balaw ayame falla no tante balare chugudi ambe arama de ngande jamana gilida kana nga fana ko chesa lajosi yango wala saka ningura fie ni ngoyina ngo fungata musuni nchini nta korware kanawa o kayira maliona ko kayira ivara mvana kafo ambe de clean ka musuni nchini nta kana no alna no alikada Cherla korora ka uye anga surufa kana dong lala be uye bonya ko ye no bigini bagaga anga nga umma ko to wala bigini ame bigini blassa ale be nene ka maraji bana ke ngam so fana ivarendo ale ba sumu ke ko donc mi afruta mai e ba konyo nyana bo ngatelo de o ikabara lajosi lajosi mi wallahi ivaro mere ye bigini bagaga bijumla ka baramba ku gwe ko ga concert ke lajosi mi mali lasi bay ka fo ko mali korwar kono mi mali million gele anni ko de be ko do wara o ba jira ka fo awkado albi amma go be nywana de mi awkado ni yakli bala mi anga minon ulu bina yani awkado mangama mi ngara ko do war 2002 la lasi awkado anga minan bele jeli me bo ko do war ngam mi o mangande lasa anga minan famba o yele mara sergal zirave mi ang be boni mi San Pedro Port ani Abidjan Port ang be bono deyi bina ka bi mi awkado Burkina yara la kulu fana ka me ko joro mina awna lajosi ngam mi awni korwar che mi camion on be taninga tigina mabe taninga tigi awkado minandala ninga ta minando bla ma mi awkado Alassane aye awkado ko ni Alassonama abe amu ko ta invité foko wara admi bita yeah faut rester faut pas partir de son quajola il y a double visage faut rester ici
Alors quand même on va te comment on va te comment quoi jouer là-bas combien là-bas à jouer là-bas et te dit viens pas. C'est un conseil, il te dit de rester ici. Voilà. Oui, Madrid. Youssou, il cadre à Mtasoula. Ambe Karumo Foku, Wale Yumando, Angam Sorba, Yuma Kanya, Aja Sanoka, Fozerina, Wati, and Aduna Modeu, Amayne Kado. Oh, tamani fasiri. Yusu mi ye ka do indépendant ale pumana. Mi ye ka do RPM kono na be. A Musa Timine kai walan semende. Nga onno ni bela jele fe mi ye ka do Amadou Ouattara ye. Dana dara aka ninga Musa Timine ninga anoro bla. Mi ye ka do ka fo Amadou Ouattara ye. Le commune Duruna o maire. Afrika ba ko ni pumana. Ko mi ye ka do ka fo ni ko ngoni bela jele bora akalamo. Nga mi ye parti re ma nyema. Bouakar Tireta e ka do amata bla mi dala ko ala ka jabi de ono woni bela jele fa ay baro sigi singa ka jira ka fo min ye ka do Musa Tale oni ngoni ndina papa ga bo ikado ka fo o kanyeta baro la koni na do faro o ka chesiru nu ka jija baro bela jele ko ninga o de kamo gabini ka do Musa Timine ko ndara ale min ngunye ka do ka fo assembly kumi na chira ka flingulunji ninga da gulumfara amanyema e watula o ka bole ni na ikado RPM ko nana o kon mina do faro lu ka chesiru de ka ni mena do faro lu ka wuli ka jonu ka ikado ka fo baranye bawka wala sa yirwa baro be se ka sabati chumina o kelere kum odi nyuanje bembaliya kundugu kunjera barsabula ko puma do pume Musa Timine da sanga ani watu bela jile la ko Elhaji Birum Bokar Keita hagna unjamfara ngambe domine ko mi bi o ikado ka fo ayajira ka fo ka bora ikado to ko ngonnana o nongo ni fe ton rema nyama ikado minye ikado ka fo Bokar Tireta ye ale wuli ka jo bako ninge akoni nye ikado decision flata no ngani afla bonyongwe mun sigira singa kalo kile duru katabla kalo kile wolon vla la janvier kalo samba fla ane muga ane saba ngani afolo ejuma decision follow ejuma Amadou Ouattara ale mi kado commune duru na monsieur le maire koni nkara kado secrétaire général par intérim ye section mi be RPM to wala sigida duru na konnana Youssou ikado abe baro bela gele sigi singa ninga mawu fara nyuanga boyeni kanama konnana o yani conférence do koni nje abe Musa Timine norobla ikado ka fo secrétaire général ya baro konna o temele ngo minye kado ka fo Union nationale des jeunes du RPM o manyama ku Musa Timine fana ayi kado horoni bela jelela ninga Idrissa Baba Maiga ninga obla ikado ka fo anola onongo ni bela jelefe ko ni ko wereta ka laje parti hagelna ko de parti kado baraw sabateli baraw konde o de kama olu ko fara de wenyu nga buyeni karama konnana wala sa yirwa baraw ka se ka sigi singa Bouakar Tireta ka pmala ko ni ngoni mina ke sababu bela jele ka se ki hagelna ke kelinye bunyeni karama konnana ka be wole bla tonde bela jelema u ka do fara chesrika ali bi ko ni ndana foi boss de ni songola ni mina olu to jija u ka baraw bela jelela wala sa yirwa baraw ka se ka sabati ni kalaflin nata ka se ka wuli ni saraba ko ni nge o ko Musa Timine Tale ako ndina foi boy ka do to ko ni nga foi la abana minye ka do indépendant anya sama ka bo ko no Musa Sanyo Kamara Musa Sanyo Kamara ni ale ka fatri plane be patriote maleta minye dongle ngrengrenne janvier kalot leta anina ni malikonoya journée de la souveraineté retrouvée kanga anga kanyere ye sorole ikado minye andanga dambe ani awkado anyere ye o signi amma o soroli anve minye awkado anga jamana ibe ka fo wati dokera nindo mingera na kera samba flani mwa anikele janvier kalula anga jamana dum olu ko ni mbora la josi ka jira ka fo minye onye anga jamana ya ndai wa onjigite maware onjigi Allah taala jaba la josi mi kado odomi vlane ni awati ni awkado nyera la ni mawu olu ko ni dusu kasira ninga mawu ni sogoya awkado jekulu dokoro no sedawo awkado nyera la ibai kafo awkado wati mina ni awkado ni ko bela jele kera ni sedawo awkado ni nanzara kado olu ngambe ka sedawo ko nyagami ko nyeshi awma lasi awkado kamni wati mina no ko de kera sa ibai kafo
ni jamana denw bɔra k'a jira k'a fɔ anw m'an ka faso fɛ wa anw bɛ ka an yɛrɛ ye min ye maa si tɛna i bolo da anw kan wa maa si tɛna n wara da aw k'a dɔn anw ka taasira ɲɛ ni jamana denw bɔra k'o jira k'u fɛla jira lasi aw k'a dɔn a don masina i k'a dɔn jama min bɔra ko kabini ala ye Mali da min ye aw k'a dɔn jama ka bɔ ka jɔgɔyɔrɔ la lasi k'a kɛra nin don ye dɛ baara ka ɲi o dole bina to tarikiw kɔnɔ min bina bila fasoden ɲumanya walew kɔnɔna na to k'a ɲanamaya kalo 14 o 4 Mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ Asibi y'a fɔ a ka discours la lajɔsi min ye nin don ngɛrɛngɛrɛnnen ye lase aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye malidenw kɔni aw k'a dɔn an y'an yɛrɛ di jamana in ma malidenw an ye jamana in bila sanfɛ nka n'i ye jateminɛ kɛ bi i b'a ye k'a fɔ aw min ye Ukraine ani aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye diɲɛ n'a gɛlɛya ye bi k'o de kɔni ye aw k'a dɔn o ye ko caman o y'o bali n'o tɛ aw k'a dɔn wulikajɔ ani sababa bɛɛ na min ye aw k'a dɔn fɛn min bɛ yen n'an y'an pan o kunna n'o ye complot international ye jɛjugu minnu aw k'a dɔn n'olu kun sigira an kunna o min ye diɲɛ jamanaw fɛ i k'a dɔn n'o diɲɛ jamana kelenw de ye sababu ye min ye an ka jamana aw k'a dɔn ka lajɛ k'u b'a ta tiɲɛ an ka jamana aw k'a dɔn k'a kɛ k'u b'a mɔ u yɛrɛ kɔrɔ i b'a fɔ aw k'a dɔn jamanadenw tɛ yen lase aw k'a dɔn olu tun b'a fɛ ka sira minnu ta ka anw ma sɔn ka t'o sira fɛ dɛ anw taara sira fɛ sira min aw k'a dɔn n'o ye an ka jamana yɛrɛ kanu n'a yɛrɛ a n'a ɲɛtaa sira ye lazi nin fɛɛrɛ min filɛ nin min ye wulikajɔ ye ni aw k'a dɔn an ka maa ɲɛmaaw y'a ɲɛfɔ k'a di sababa bɛɛ na koyi min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn an ka hali gɛlɛya fɛ an ka maa ɲɛmaaw olu kɔni na wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye aw k'a dɔn ka misijugu ta a balo ma nka min ye a bɛɛ waati bɔ hali bi an kɛn bɛ k'an sɔrɔ sigi o kan dɛ min ye aw k'a dɔn bi ko o ko n'a taabolo k'o de kɛra sababu ye aw k'a dɔn ko o gɛlɛya b'an kan ko yalima o taabolo o na sabati wa ayiwa ko filɛ ala k'an kunna diya amen ni sɛbɛn Sidi Dambele correspondant Segu y'ale ka fasiri ane indicateur jiro niveau pumana sokona finkaw bɛ ka wo ni wolimbaden kɔni fɔ a ko min y'u ka dugukolo ye o bɛɛ tɛna ndaraki u la wa o kɔni bɛ wele bila an ka jamana faamaw mɔ u ka ko in lajɛ jiɲɛma jɔlen na ni ka kiri tigɛ a zɛrɛninjɛ kɔni kan dugukolo ko bi i k'a dɔn a lama min ye sigida sabanan ye sokɔnafin a y'u sɔrɔ ka olu ka dugukolo bɛɛ lajɛlen kɛmɛ sarala 80 o tɛ ɲini ka taa janjanga wɛrɛ fɛ wa k'u bɛ ɲini ka bɛɛ lajɛlen kɔni da ni ka di maaw kɔni mɔ a ma ɲɛ min kɔ dugutigi a ye wele bila bɛɛ lajɛlen kɔni mɔ ni ka tɔnsigi ba kɔni sigi sen kan ko min ye ka dɔn k'a fɔ degré présidentiel dɔ bɔra san 2020 waati k'a jira k'a fɔ k'olu ka dugukolo dɔw dira i ka dɔn cakɛbolo dɔw ma k'olu kɔni fɛ latɛ dɛ k'a kɔ o ɲɛ min ye ka dɔn k'a fɔ sorobosoba dɔw ye olu kɔni bɛ girinkajɔ la olu ka dugukolo nɔfɛ k'a kɛ i ka dɔn bɔsendigila ye ko wale min n'o man tɛ u ma bɛn olu mɔ olu tɛ jɛn n'a ye fiyewu kabini k'a dɔn k'a fɔ tubabuw ka waati la Sudan faransɛ k'olu sigi bɛ i ka dɔn nin yɔrɔ in na dɛ nka i ka dɔn jɔrɔna ko bɛ olu bolo bɛ yen bari sabula olu tɛ k'a jate maa si fɛ u ye wulikajɔ kɛ u ni furancɛ fanga maa ɲɛmaa bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na u ka dugukolo ko in ka ko k'a lajɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nka i ka dɔn u ye da bɛɛ lajɛlen gosi o ni sababa ma se ka bɛn k'olu kɔni bɛ jigilatigɛ ni duwaro de la an bɛ don min na komi bɛ yen k'a kɛ mɛ i n'a fɔ olu tɛ fasoden dɔ ye sokɔnɔfinkaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɛra jɛkuluba ye o olu min n'u bɛ fɛ k'u ka ɲinifɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni ɲini u ka dugukolo kow bɛ se k'a ɲɛnabɔ cogo min na maa dɔ kumana n'o ye k'a dɔn k'a fɔ dugutigi kɔni ye nin y'ale kumakan ye sokɔnɔfin dugutigi ye Sabacɛ Tarawele a kɔni y'a jira k'a fɔ ni ma lajɛla ka kɔni kɛ bɛ gɛlɛya ye olu ka bi dɛ olu dun i ka dɔn dɔ wɛrɛ t'olu bolo u ka foronin n'u ka dugukolo kɔni kɔ ka na olu minɛ o la ten nin cogo in na ko fanda fɛn min b'a bolo o y'a ta ye a danbe fana y'a ta ye nka ka nin darage u la sɛbɛn ye k'olu kɔni tɛ lajɛ n'o ye cogo si la dɛ u b'a ɲini k'a dɔn jamana faamaw fɛ u ka ko in lajɛ cogo ɲuman na walasa olu ka olu ka dugukolonin u bɛ se k'a tu u bolo cogo min na o de kama u ye ka dɔn wele fili ka dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni mɔ u ka sigidala maa bɛɛ lajɛlen bonya ni karama
kɔnɔna k'a daminɛ Kuluba Ponge Mengo bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan walasa ɲinifɔ bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye cogo min na ko n'o tɛ ko ni dugukolo ko daga bɛ maa bɛɛ la bɛ yen ko tɔɔrɔ kɔni ye fila ye i ka dɔn sɔgɔnafinkaw kɔni nka ala ni maa dɔw i ka dɔn olu yɛrɛ ye dugukolo miɲɛ dugukolo kɔni olu maa ye yɔrɔ yɔrɔ u bɛ girinkajɔ kɛ a nɔfɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ boso b'a dɔw ye ni jamana nana ta fana fara kan k'olu tɛ taa fan dɔ u yɛrɛ la bi a yɛrɛ ma ɲɛ min kɔ o k'a maa dɔw yɛrɛ nin tora a ko da la Isa Konate u ye tasi bila kɛ ka ɲɛsin o kɔni mɔ o n'a ɲɔgɔnna caman Yusu dɔw banana a ko kɔni da la nka bɛɛ na ta Mahamadu Banjugu Traoré président de la jeunesse de Sɔgɔnafin ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'u tigɛ dide bɛ to ɲɔgɔn ma fo laɲiniw ka se ka sabati ye bonya ni karama kɔnɔna na ale kumalen kɔ ale bi a kɔni y'a jira k'a fɔ k'a b'a ɲini an ka jamana faamaw fɛ u ka fɛɛrɛw ni dabaliw sigi sen kan u ka dɛmɛ don olu ma tiɲɛ wɛrɛ tɛ olu bolo nin kɔ koyi Adama Konate ale ye sigi yen sigira maa ye ale kɔni kumana k'a jira k'a fɔ bonya ni karama kɔnɔna na u ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa olu ka dugukolo bɛ se ka k'u ta ye cogo min na n'o tɛ n'a tora nin cogo in na ko kundo yɔrɔ tɛ olu bolo olu taara u b'u ko yɔrɔ min ni ka t'u ja yɔrɔ min na ko walima olu tɛ maliden dɔ ye wa Adama Jabate n'i y'ale ka fasire i ka dɔn indicateur zero niveau kɔnɔna indicateur ne y'ale bila ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ne b'a ta o ye reporter la présidente de la force civile Aïcha Baba Keita k'a taara Gawo cité des Askia juma don janvier kalo tile 6 san 2022 min ye Aïcha Baba Keita ale ka wulikajɔ a kun ti dɔwɛrɛ min ye a ka dɔn ka t'i ɲɛ dan olomasiri tabaw olu minnu tajana olu furumuso ani u denw lajɔsi ka dɔn Aïcha Baba a taalen a ka dɔn présidente a ka dɔn force civile i ka dɔn a taalen ye lajɔsi min ye dunu ni tɛgɛrɛ ani nisɔndiya i ka dɔn u y'a kunbɛn n'o ye dɛ Aïcha Baba Keita i ka dɔn awa muso min don a cɛsirilen don wa i ka dɔn a ka hinɛ ka bon kosɛbɛ wa ɲɔgɔn dɛmɛ sira k'a kɛn bɛ ko farida n'a ka jɛkulu sigilen n'o ye force civile la Aïcha Baba Keita lajɔsi an yɛrɛ cakɛ ɲɔgɔn don min ye a ka dɔn ORTM na min ye Aïcha Baba Keita a ka wulikajɔ a ka dɔn nin t'a siɲɛ fɔlɔ dɛ min ye a ka dɔn ORTM ale ni force civile olu jɛra a ka dɔn ka jɛmunkan dɔ labɛn o jɛmunkan n'o ye téléthon ye o téléthon a ka dɔn nafolo min sɔrɔla o la o nafolo u ye wulikajɔ kɛ o wulikajɔ kɔnɔna na sa lajɔsi i ka dɔn u taara ka taa a ka dɔn yɔrɔ dilan yɔrɔ min n'o bi kɛ so i ka dɔn muso minnu bɛ yen muso cɛsabatɔw min ye ani a ka dɔn muso min bɛ yen wolomasiri tabaw ye ni gɛlɛya b'u kan olu bɛ se a ka dɔn k'u yɛrɛ ye nin kɔnɔ cogo min na n'o ye centre de formation multifonctionnel du service social des armées i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la mininko min filɛ nin min ye ani sababa bɛnna Aïcha Baba Keita a ka dɔn a taali min kɛra a tɛgɛla ngolo mata min ye a yɛrɛ a y'i tɛgɛ don a ko min ye a ka dɔn miliyɔn 1 a y'o di a ka dɔn Gawo musow ma k'u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min wa u k'a lajɛ u ka fɛn nin kɛ n'o ye fɛn min bɛ se ka bamayɛlɛma ani ka dɔn taabolo ɲuman ani ka dɔn a bɛ se ka kɛ sɔrɔ ye min ye hali musojɛkulu dɔw ma o de ka ɲi hali ka to ka jɛgɛ ta ka na di maa ma a dege jɛgɛ mɔ la dɛ a dege jɛgɛ mɔ la a yɛrɛ ka se ka dɔ k'a yɛrɛ ye a banna o ka ɲi miliyɔn 1 a y'o di i ka dɔn a bɛ kalo 2 bɔ min ye ni muso kɔfɛlen ye k'a taara a ka dɔn musojɛkulu dɔ fana fɛ yen min ye a ka dɔn wolomasiri taba musow ye a k'a ye miliyɔn 1 di yen fana o b'a jira k'a fɔ min ye a ka dɔn présidence de la force civile Aïcha Baba Keita a bɛ wuli ka jɔ min na adamadenya sira don jamanadenya sira don min ye a ka dɔn ɲɛtaa sira don ɲɔgɔn dɛmɛ sira don lajɔsi k'an bɛ nin ɲɔgɔn naw de ɲini association na minnu bɛ se ka waleya kɛ waleya min n'a bɛ se ka maaw dɛmɛ n'a bɛ se ka maaw ka ɲɛtaa sabati ni k'u hakili sigi k'u jigi ka maaw dɛmɛ ala k'an kunnaja ni sɛbɛn Kasimu Tarawele ni ale ka fasire an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min b'a bolo ko reporter ayiwa waati bɛ ka teru ka na